أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tuba misri ba groupe mo ambe aw foni alislama ka foli ka Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka solike an kunti Muhammadu ka ambe do ke awi ka do nyin aw fe ambe bela jele fo kramo ani la melkelo siti ko lo si baw programme la baw aywa ambe bela jele fo ala kambe sawaba ya rabbi ala kambe sawaba ala ka shijar kenadi amma anga hamina ko jinyata Allah ta'ala ka belajer no ya rabbi ala ka hera dayda anye ka ankisi kantanga Allahumma amin. Ambe arsalala المقدمة ابن أبي زيد القرواني في العقيدة. donc wango ay arsala ndamne yana ka do fiqu babu kono aya damne ni tawhidu kuma do ye folo ani wa femino unafa bala kosbo kosbe anafa bonya kama do nyam muqaddima inke adama kitabu ye ka sharha a kitabu be muqaddimatu ibn abi zaid al-qarwani do ye muqaddima inke denta pasale be kuma tauhidu kani jogo nyman chama mawye ota ko ke adama na kitabu ye ka sharha anafa bonya kama aywa okuma ambe muqaddima de kono ako amma ba'du aywa ninte menen ko fe ma kelen kofe ka ala tanu ka soli ke kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako ninte menen kofe a'anana Allah yali ala manandeme wa iyyaka ani akambe jomma akakkalande no uyi mahraz ibn abi zaid qarwani ajeni gondo akakkalande do bo mahrazini kalanden kalana kundo aka barakunye afona ka barakunye kalanin kalay ma yeddo ke ayere ani o ani islamme belajele ma aana Allah yali alamanandeme wa iyyaka ani ani mahraz ala riayati wada'ihi aka kalifa fion tangalika ala kan deme aye feminun kalifana anka seka utanga alaka kalifa jumenye aye feminun do ana donc aye femin do ana odi kodo oye jumenye no ye sufonye sufon min fleniye ina fo klo nye ne tege fla konobara farji o na nyono Allah subhanahu wa ta'ala yinun kalifa amadi ala yinun kalifa amadi ma kalifa nunu amadi amate adiramma kanku utiliser hera de la ma be Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan deme anga sika sufo nunu labara fenna femin bebe alama ma ala de bi deme de sunfo minu ni aflambulo ala de bande mede note amano inya kana da haramuga I dabara kana haramu fo inya kana haramuye I bolo kana do haramuna I sen kana ta haramu tayarola kono bara haramu kana do akono amano wala mambe Allah subhanahu wa ta'ala dele ala kan dem ala ma fleka do wude ke sunfo minu do lahara do be kuma bela jilen bi tanya fo alaka an sunfon kolo ko do fenna femin kadi alay na'am okuma alakan an deme wa yaka ni ala riayati wada'ihi akakkal fautan alika anga siku tango kana do haramu wa hifzi ma ani fen tangali au da'ana ni alayo kalifana tuguni min shara'ihi kabini aka shari'a wala okuma ala shari'a minun kalifana ni o dinai anya mariyale no ango fana labara
an yamar yelendo an go fana labara ina fo ala fo cikumina ala kan deme an ga sika ala ka sharia fana taga ala isili damba ka sun damba ka jaga damba ka hiju damba ona nyugono kuma be Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan deme an ga siku fana taga ayi min ke wajibi an ga sika ke ayi min ke haramu ye an ka yorma janya wala ala kan deme an ga siku ke kuma we do ye folo ako fa innaka aba maharaj ukma ode awa awena siza kitabu yere dilana kumin kama asabu abino defo ako fa innaka maharazi sa'altani iye nedeli iya nyini fe an aktuba laka jumlatan nka kuma faranle aw hakada kuma dala jelen ko o sebe laka iye mukhtasaratan min kasur na kuma manjan ko jufu ede ya nyine fe nga aywa jumla dama do sebe mi akasuru me surungo jugu te ka suren ko jufu fo ate famote min kuma fana ka jan afuma ka cha ko jugu a ce ya bolo ni mi cogo imana i hakili ni adamne yani kase labana ibe ni adamne ko akana ko fana min wajibi umuri diyanati kabini dina ko wajibula ma a nyini fe nga jumla dama do sebe min kuma man janko sebe kabini dina ko la ala fe min wajibi anka mimma kabini fenna tantiqu bihi al-alsinatu nin neum be kuma ni oye nemba fo ina fo la ilaha illallah kuna nyugono wa ta'taqiduhu al-qulubu dusukum basiri abe fodala kasiri dusukuna wa ta'maluhu al-jawarih ukma sunfon fana be abara kala wala ukma dinare ko yere bela jele ninde abe damna limana la folo dabara ba fo abe dala chugo na be dusukuna te ukma be sorga wala kuma dinare ko bela jele min de kono wa o yere de limana yere fa na haqiqai limana yere nasabat la limana ciye yere iba fo idala wasufon ba awaliya me e ko limana yara ya fo idala ma waliya limana masaha okuma afleka odi fon kono mimma kabe fena tantiqu al-alsinatu ninnum be kuma bihi ni oye wa ta'taqiluhu al-qulubu duskum basiri wa ta'maluhu al-jawarihu sufomba awaliya okuma iye anyinu fenga o dosibe iye wama ani femmi yattasil nu obitugu bil wajibila min zalika kabini ola okuma wajibi doronte wasa wajibi de ka gele ala femmi nyini mukallafi fe wajibi de ka gele katima bele jelenka comme ala kira ko sallallahu alaihi wasallama ako jonte surunya katra ala mani foye min ka gele katima wajibi min kadi ala katima yemin ki ka wajibi mi yo wajibi ibe awa opere de ke folo ko nata katra do rema mais wajibi doro nte wasa doro be faraka o kuma abino defo ako wama ani femmi yattasilu ni obetugu bil wajibla no be wajibi kompay min zalika kabini dina kunna min sunani kabini sunna wala min muakkadiha kabini sunna gelema wa nawafiliha ani annafila maw waraga ibiha ani akanu manfiu okuma ndena da wajibi doroma feminu be wajibi kombay feminu be to wajibi la sunna wala sunna fana te digri kelena sunna be nyonye sunna gelema be awa na sunna de feni fardate usulutu ba fo mako sunna feni wajibite usulutu ba fo di mako sunna bon si ça fiqhu tu de na klakla okuma feminu de wajibi au lieu de no na be fo ma usulutu fe ko sunna au lieu de klakla ko ke sunna ni mustahabu
wala donc minnu ka gɛlɛn o ye sunna ye minnu man gɛlɛn a bɛ fɔ ma ko mustahabu bon sunna yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn ye sunna yɛrɛ fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan sunna gɛlɛman bɛ sunna fɛgɛman bɛ bon mustahabu yɛrɛ fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan bon mustahabu mana gɛlɛya dɔn o b'a fɔ de ma ko ragiba wala o kuma o ye fiqhu aw kɔnɔ kumaw ye o kuma fɛn fɛn ni wajibi tɛ usilutigiw b'a fɔ ma ko sunna a kɛra mustahabu ye o a kɛra sunna yɛrɛ o a kɛra dɔ wɛrɛ olu b'a fɔ de ma ko sunna maintenant fiqhutigiw de b'a détaillé olu y'a tila sunna ani mustahabu bon sunna yɛrɛ fana ka gɛlɛn ɲɔgɔn ye sunna fɛgɛman bɛ yen sunna gɛlɛman bɛ yen mustahabu fana ka girin ɲɔgɔn ye ma mustahabu mana girinya dɔɔni u b'a fɔ ma ko ragiba o kuma filɛ ko o de fɔ yan o kuma ko wa ma yatasula ni fɛn min bɛ tugu bil wajibi la min zalika kabini o la min sunna ni kabini sunna o la min muakkadiha kabini sunna gɛlɛn wa nawafiliha ani annafilamaw wa ragaibiha ani akanu mafɛw n'o ye mustahabu ye wa shay'in ani dɔ min al adabi kabini jogo ɲumanw na minha kabini diina kow la o kuma jogo ɲumanw fana bɛ yen kuma mena olu fana fɔ a bɛna olu fɔ kitabu laban na a bɛna olu fɔ jogo ɲuman dɔw bɛ yen nɔ silamɛ kan ka minnu kɛ a bɛna olu fɔ ayiwa kitabu laban na dusukun kan ka minnu siri i n'a fɔ tawhidi ko kuma a y'o fɔ kitabu daminɛ la ma a fɛn fɛn ka fɛn fɛn fɔ a y'a bɛɛ dɔ don a kɔnɔ minnu ye dusukun fanfɛla ye min ye tawhidu fanfɛla ye a y'o dɔn kitabu daminɛ la bon min ye sariya kiiriw ye sa al-ibadat wal muamalat ayo o de a fanba ye o kuma kitabu laban yan fa jogo ɲumanw a y'olu fɔ kitabu laban yan fana ma wa jumalin ani jumla damadɔ min usulil fiqh kabini fiqh lasilu la donc usulil fiqh o ye a damadɔni de ye ale fana ni fiqh tɛ kelen fiqh bɛ bɔ usul fiqh de kɔnɔ comme qaida dɔw de bɛ yen n'i y'o qaida ninnu kala i bɛ se ka fɛnw kiiriw dɔn nin ye haramu ye mun de y'a yira e la k'a fɔ ko haramu don nin ye wajibi ye mun de y'a yira e la k'a fɔ ko wajibi don nin ye makruhu ye nin ye mustahabu ye mun de b'a yira e la k'a fɔ o don o kuma qaida dɔw de bɛ yen n'i y'o qaida ninnu a bɛ fɔ de ma ko usul fiqh ale y'a damadɔni ye wa fiqhutigiw bɛ baara kɛ ni ale de yalasa ka se ka fɛnw bɔ ɲɔgɔn na o kuma ko a bɛna dɔɔni fɔ o fana la donc usul fiqh masala dɔ bɛ yen a bɛna dɔ fɔ o la wa fununihi ani a fanniw a taasiraw usul fiqh taasiraw mina nin bɛ kɛ mazhabi jumɛn kan a ko ala mazhabil imami alimami ka taasira kan malikin n'o ye maliki ye ibn anas n'o ye anasi de ye o kuma n bɛna fɛn fɛn fɔ n bɛna bɛɛ lajɛlen n boli alimami maliki ka mazhabi de kan ale ye diina faamu cogo min na ale ye kuranna faamu cogo min na a ye hadisa faamu cogo min na o de ye tɔgɔ ko mazhabi mazhabi tɛ dɔwɛrɛ ye abu hanifa ka mazhabi shafi'i ka maliki ka mazhabi shafi'i ka mazhabi ahmad bin hanbal ka mazhabi mazhabi ko kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye kuranna nɛsiw ani hadisaw a bɛɛ lajɛlen tɛ kuma jɛlen ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu o fɛn tɛ maa o maa bɛ dɔɔnin dɔn e b'o kalama mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dɔɔnin dɔn dɔɔnin na e b'o kalama k'a fɔ fɛn fɛn bɛ kuranna kɔnɔ fɛn fɛn bɛ alakira ka kumakanw na n'a fɔra dɔrɔn bɛɛ lajɛlen b'a faamu cogo kelen na o tɛ yen dɔw bɛ yen nɔ olu ye muhkamatu ye dɔw bɛ yen nɔ dɔnnima n'o fɔra dɔrɔn bɛɛ b'o faamu mais nususu caman caman de bɛ n'o fɔra faamu cogo tɛ kelen y'a la dɔ b'a faamu ni ka taa nin fɛ dɔ b'a faamu ka taa nin fɛ dɔ b'a faamu ka taa nin fɛ o kuma o ye wajibi de ye arabukan yɛrɛ taacogo b'o yira o de kama fuqahaw ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya bon an b'a fɔ fuqahaw n'o tɛ yan'a ka se olu ma sahabaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya madhabi k'a fɔ k'a sɛbɛn k'a bila o de daminɛna ninnu nalen kɔfɛ n'o tɛ madhabi tun bɛ yen o depuis abu hanifa mana maliki mana shafi mana madhabi tun bɛ yen dɛ
sahabaw kam madhabi kumbe parce que bita sur masala kelna sahabaw be ñogon fo yala sahaba do ba tanife sahaba do be tanife o be dina fen chamana har ciena sahabaw ye ñogon fo yala ni mo be cien kitabu takalaje bay masala do be zaid ibn harithata an ibn abbas o be ñogon fo nya e ato zaid ibn sabit ani ibn abbas be ñogon fo nya o ye ñogon fo nya masala chamana seliko ye ñogon fo nya mais ka fo ka sebenen be ka bla ko kan ye karsa ka famu ye o de kunte man note sahaba yi ñoo foña o kuma nunu ne nalen ko fe sa olu ya famu ka bla romina o kuma u ye mo soro ka sebe olu masabi de dumala note masabi woro be min tin nunu ka masabi mais nunu ne sebena olu de dumala ba masabi ko koro o de niya famu ci ko mina awa feminu be dina kono ni a mo ni a dagalen do don mo ko ñoo foño ala ka da kan qur'ana aya min nanala wal ma hadisa min nanala dalu jeli manala o kuma bela jeli me barake ni ka ijtihadu ni ka famu ye o kuma ne ya famu ka keni de o kuma karsa ya famu chugo mina o kuma on be tawsira ke o kero ga matabi ni fana ya famu chugo mina aywa ngoro taro o fana ka tasira ke matabi ko nana tani ya famu donc wajibi fana do fo mo ka do matabi la parce que bet se ka qur'ana famu bet se ka ala kira ka kuma kan famu kama yambari ma wajibi de be dulo de la wajibi do ibe dulo de la bete kalangilay o kuma wajibi de be dulo de la o kuma an dulo ne be mamina dina famu yala o ye al maliki rahimahullah subhanahu wa ta'ala o kuma ko abena kitabu indila maliki ka madhabi de ka rahimahullahu yal alamana hina ta'ala akase korata ledo wa tariqatihi anaka tasira aka tasira jumenye sharaba ko uye aka madhabi kalandew dankidon olu uye aywa olu ye ijtihadatu minunke olu ye jija minunke maliki ga madhabila kuma har na ya sura maliki raka kuma kanti uye obedu madhabi konnala parce que absaka ke aywa fenno be matabi ra konnala aywa kiru do be no malik ka kala new olu be ijtihadu ke ula o kuma o fa bela jile be do matabi kono parce que amana ke chugo olu be tani malik ka qaida de na'am ma amma kafara fenka sahala sabila ma ni o ye fen sira noya ashkala no o nyagamina min zalika kabini ula min tafsirir rasikhina kabini don ba sabatle nga wala lila uliya fasari ka fu cugo bina wa bayan lil mutafaqihina ani fiqhi dombaw minu nga famu yakabo olu ka bangili o kuma akotuguni mena fen wada do kitabu in kono o do jumenye madhabi ra konnala masala minu na nyagamino no ibtazo madhabi ra konnala masala do be no nyagamine no o kuma madhabi karamo sabatlon ulu ya atike kabla romina ulu ya fa mu ciko mina ulu min fo ala kuma mena o fana do kitabu kono o kuma mena bara min ke kitabu ina o de fleni akol lima e aba maharazi iya nyini ne fenkanin kitabu in sebe munde kama lima fenkama ragibuta ni ikanuna fihi ula min ta'limi zalika kabini ula dunya lila lili wulidani demsonye aba maharaz ya nyini ne fenkanin kitabun dila min kama odeye fasiga akadiye demson ka nin ko nondo o ka dina ko don mi ya tawhidi fanfalaye mi ya alabatu fanfalaye mi ya jugun mawye akadiye demson ko do o kanu mila o de kama iya nyini nefe ngani kitabun sebe kama tuallimuhum komi ibu kalanchugo mina hurufal qur'ani qur'ana harfula komi ango maharazi kalanin kalana kundo akumbe demson kala qur'ana la o kuma qur'ana kelim bewte wasa ka fonyo qur'ana dursite ka kalanga don o doronte wasa fo ka bara keni qur'ana fana kiri
foka barake ni qur'ana kiri o ma kirana qur'ana kiri ambo don cogo mena no yala ambo doni fuqaha nu ka kuma kawde na don ba sabatilon minum be qur'ana koro don ka teme awnka minum be ala kira ka kuma kawn koro don ka teme awnka o kuma o luye min fo ala ambe barake ni odi fiqoy o kuma mahraz e ka bare ka demson kala qur'ana la akadiye fana uka dina fana nyedo odi kama iya nyinne fe nka kitabu nsabe na li yasbiqa ma nin koso fenna kon ila qulubihim katara udsukuma na'am li yasbiqa ma nin koso fenna kon ila qulubihim katara demsan udsukuma min fahmi dinillahi kabin alaka dina famu yala wa shara'ihi anaka shari'u turja barakatuhu ube fem min barka jigiya lahum demsonye wa tuhmadu aqibatuhu ube fem min ko laba ubo otanu lahum demsonye okuma ikon kan sebe demson ka kala ukadiye munde kama demson ka kala yalasa demsan no nuye nin kala bena ka sabuye ka fen sama katara uma ku bla sira ka mo be sira min tan mo ba jiga ka ko sira mi ko bina hera soro ala kuma fa ajabtuka ni jabi ila zalika katara uma ma ya ni fen ka kitabu sebe ni bela jilen kama ni minna fa bela jilen kama man sona nye nkungulu do akoro lima fen kama munne kama nye nkungulu do kitabu dilan koro rajawtuhu fen kama nyimin jigiya li nafsi nyiraye walaka ani mahraziye min thawabi man kabini mugo ka barajila allama din Allah noye mugo kala alaka dinala barajimi mbola mbodo aw daa wal manay wulilike kayo mugo wule ilayhi katara alaka dina kalanima okuma baraji min be ola bodo ni mo mi ga sabu ka islami wala dunya hal harfe kilena baraji min bola bodo yekera sabu ka doni negede mo gola ko wole katara ko ga doni nyanyini baraji min bola bodo okuma wode kama nyen ko ngolu da ko parce que ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko islame adama de mana fato abe min to akofe min kafsa katama belaji lenga fen saba ala kira yofo o fen saban doni be ala aw ilmun yuntafa bihi walma doni nube nafani doni mi ye kitabu do sebe ye kitabu do ta'alifu madama ni kitabu imbe kala fokata jewuli ibe baraji soro ala kuma on nafa kama sona kan kulo do ikanyini ni ngoro mambe Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka afam tugo nyandi ambela jilema ako wa alam adon anna khayral qulubi ka fo duskuna nyuma aw aha wodi duskum bela jelela tangalenye lil khayri heray duskun min kay kateme duskum bela jelenga wodi duskum min hera be min kono duskum mi ni hera be akono ina fo duskum mi qur'ana bi ala wal madina doni bi ala duskum mi be hera tangani hera be akono odi kapsa katime duskum bela jelenga naam wa arjal qulubi duskum bela jele adontuni ka fo duskum bela jele na jigiyale lili khairi katra herama mogoba jigiya mogobe hera jigiya duskum mi katime duskum bela jelenga oye duskum mi lam yasbiq sharru ni jugma mako ilayhi katrama duskum mi ama jugma do folo ay abe nyuma ndro le do ma ba jigiya o duskum aywa mogobo oni hera jigiya me duskum mi mana damine juguyala abisaka nyare mi ama no ni duskum mi ni ay min folo don o jugmandi duskum mi ay fen folo min don adira fen folo mina o ye fen juguye
o dusukun se kanya c'est vrai se kanya mais adlan man qode mais dusukun mi depuis ako damine ate dore do nyumago ina fo demsen fitini mina la mola ala ka dina kalaninka demsen a fitina dona qur'ana kalana abe qur'ana kala abe ka doni kala a commencer la odila mo ko ni o nyali ko ni o kano o ka continuer nyumaya siraka o kano mais min ya damine jugmana abse kanyare mais aka gele wala ko wa arjar qulub duskunna jigiyale lil khair heraye ma wajdukum lam yasbiq ash-sharr nit jugma mako ilayhi katrama na wa awla ma ako fenna nyuma oniyan nasihuna nuye konona je kon mo konon jaw shugla bihini uye aywa bi maana mo kanga shugla ni femiye ni mo konon je ورغب الراغبون نكانوا بغوا كانونا في أجره وبراجلا راغبا نفينا ناكو فابك كافين كانوا من عاني ناكو فابك كبالا دون أبك كونتريري راغبا فيه ني بفين في من راغبا عنه كبالا نعم دونك وأولى ما فينا نما وني به الناصحون نوي كوننا نجو شغلاني ويه ورغب في أجره الراغبون نكانوا بغوا كانونا وبراجلا أيوة إيصال الخير ودي هيرا لسيلية إلى قلوب أولاد المؤمنين كثر مؤمنة دون سكوما وكما موكانغا كانوا فمين براجلا ni mɔgɔ min ye mɔgɔ kɔnɔnajɛ ye i kan ka kepe fɛn min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye ka muminidenw ka u bila hɛrɛ sira kan ka hɛrɛ sama ka tara u dusukun ma o bɛ kɛ cogo di k'u don kalan na k'u don kalan na parce que olu bɛ se ka hɛrɛ bɛ se ka sama ka tara u dusukun ma ni o de ye k'u bila kalan na u ka diinɛ dɔn u ka tawhidi dɔn u ka alabato kɛcogo ɲuman u k'o dɔn u ka jogo ɲumanw dɔn ma n'o kɛra dusukun bɛ ɲa u bɛ lamɔ n'a ye depuis fitini liyari saha yalasa ana sabati fiha ala donc n'u donna la depuis denmisɛnninlama n'u bɛ kɔrɔbaya o b'a sɔrɔ a sabatila u dusukun na a tɛ k'u bolo ko gɛlɛma yɛrɛ bilen wa tanbihuhum ani u hakili kununi ala ma'alimi diyanati diina tamasiyɛnjanw kan o de ye diina kaidaw o kuma diina tɛ ɲa fɛn minnu kɔ k'u hakili kunu depuis denmisɛnniya la u k'olu dɔn kuma n'u kɔrɔbayala dɔrɔn o ye tɛmɛni kun ye wa hududu shari'ati ani shari'a dancɛw fɛn min ye wajibi ye fɛn min ye haramu ye u b'olu dɔn depuis denmisɛnniya la li yuradu nin kɔsɔn u na kolo aleha kan denmisɛnnin min a ye seli daminɛ depuis a san 7 i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na san 8 san 9 san 10 n'o bɛ taa se san 16 17 k'a bɛ balɔgɔya o b'a sɔrɔ hali n'a yɛrɛ ma seli don min na a bɛ degun n'a degera la ka se fo degere ma n'a yɛrɛ ma seli don min na a bɛ degun o b'a sɔrɔ a degera la o kuma a kan b'o de ma ko li yuradu nin kɔsɔn na kolo ale ha kan mais n'u ma dege a la denmisɛnniya la kɔrɔbayalen kɔfɛ ko k'o daminɛ a ma nɔgɔ dɛ wa ma ani fɛn min alayhim n'o bɛ wajibiya denmisɛnw kan an ta'taqidahu qulubuhum u dusukun k'o siri mina diini kabini diina ko la ni o ye tawhidu ko ye limaniya ko i n'a fɔ limaniya jɔsenw u k'o kalan k'o dɔn ani fɛn min bɛ tugu a la ala y'a ɲini mumini fɛ a ka limana ni fɛn minnu ye u k'olu dɔn wa ta'amala bihi jawarihum ani u sufɛnw ka baara kɛ ni a ye o kuma ka denmisɛnw kala o la depuis denmisɛnniya la mɔgɔ kan ka o baraji jigiya fa innahu a ko koɲɛ ruya u y'a mafila hadisa la anna ta'lima sigari k'a fɔ ko denmisɛnw lakalani li kitabillahi ala ka kitabu ye ka denmisɛnw kala kuranɛ la yutfi'u ghadaballahi ko a bɛ ala ka funu faga o kɔrɔ a bɛ ala ka yankankata lasigi
ko ni ala be fe kay ala ba lañini ka be dugudo halaki meleko be jiki ku be dugu halaki ni fiye wal mani ayo ala ka yanga kata o sira ka ca o be jigo ba ye dugu kono demson be ka qur'ana kala kala antas ma be dugu kono demson be ka qur'ana kala o kuma ala ba fo ayutoy demson mun kama ko qur'ana kala en kama yanga kata en boble o kuma wa anna ta'lima shay ani tuni afora ko fen kalani ka fi sigari demsaniyala ka mugola kala fena demsaniyala ka naqishi ko obe komi tiri cidi de fil hajari fara sanfɛ mo obe komi tiri fara sanfɛ o kuma n'i ye fara kɔgɔ ka sɛbɛnni k'a sanfɛ est ce que o bɛ baara wa o tɛ baara dɛ i ye fara kɔgɔ ka sɛbɛnni k'a sanfɛ o tɛ baara dɛ o bɛ san caman kɛ dɛ san b'a gosi ka fɛn bɛɛ k'a tɛ baara o kuma ko denmisɛnnin kalanni misaliya bɛ ten nin ka fɛn kala denmisɛnniya la k'a misaliya bɛ ten nin parce que denmisɛnnin hakili lankolon don hami t'a la muso tɛ yen den tɛ yen hami tɛ k'a fɔ ka wari ɲini ka a haka dipasiw kɛ hakili videlen don hami tɛ yen n'a y'a kalan dɔrɔn a b'a dɔn n'a y'a kalan dɔrɔn a b'a dɔn wa n'a dɔnna fana ayiwa a ka ca la har n'a ɲinana kɔ n'a ko k'a ka répéter a ka nɔgɔn n'a ko k'a ka segin a kan a ka nɔgɔn bon contraire تعليم الشيء في الكبر كالكتابة على الماء donc har na mo fo anyira mo faraka ni i korba yalen fana ko fe dem sena di makala i korba yalen ko fe kibe kala o yo fana misali ke kabe ko mibe ka sebeni ke ji sanfe kabe ko mibe ka sebeni ke ji sanfe e be ka sebe ji sanfe i ba tire do ibolo boy to ngabe bare ibe ka sebe ka bare no fe mo koro dibe nyen ni ko ciara wati mina hami u ciara muso nana den nana ko ciara barada hami be foro hami be aywa den hami be muso hami be ka foro hami ka ke ka kala aywa fon ala nyana mima ala be nyado mawlube donin to moto no ta man wale mama no ma fo minye donin kala ka koro aye donyoro sora la ko fe nan nimisira no ko abe do ko se ka doke mais min ko ma foy kala e korbelen ko fe ki ba ke min gon kam sey may tak lameli yi kan lameli ke dimin tore hakilla ya ni ma min do ko nyin ngal ke note ka fu ibe segi ka kala ndul na ko demze la be kala ko mina o man wona na ma bi Allah subhanahu wa ta'ala dira ala kam be sawama okuma ko wa qad masaltu laka wa qad masaltu ma akon yefem misaliya laka iye min zalika kabini ola yantafi'una ni demso men nafa insha Allah ni ala yakanu bi hifzihi ni min tangale nu ya tanga uben nafa sur ala wa yashrufuna ubi korata suro bi ilmihi nadoni nu ya don ka famu irere ubi korata suro ni ay wa yas'aduna ubi kunajiya bi'tiqadihi ni asirle duskuna ni uyelli manakoyi wala amali anika barake bihi ni ay okuma ni usira ka tanga ka don ube nafa sɔrɔ ni aye ube kɔrɔta ni adoni ye wa fɛn min yɛrɛ fana ye tawhid babu ye n'u y'a suru dusukuna ube kunnajiya sɔrɔ ni aye n'u ye baara kɛ ni aye fana ube kunnajiya sɔrɔ n'a ye ma an bɛ bita jɔya an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'a faamu cogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma amma ba'du ku halle a'anuna Allah yalli Allah ga no dema wa iyyaka anke aro anke mahraz ala ri'ayati wada'ihi aqriha hunu ntangan naga ninden kamma awri tangande wa hifzi ma aro hon tangande aw da'ana agara ken qariha oya min shara'ihi gilli ajwa ashararwa fa innaka anke mahraz sa'altani an nyaga an aktuba laka jumlatan na jumla saha anda mukhtasaratan jumla yiri digan kan ko humande
mukhtasaratan kende pegani min wajibi umuri diyanati gili dinan pi wajibinuga hiru benuga wajibi nga dina di mimma gili hoya tantiqul alsinatu nenu ngaw sehene bihi tikenga wa ta'taqiluhu alqulub suhonu ngaw kentahu gililli manan ka umpinuga wa ta'maluhu aljawarihu suhonu nga gullimi kini allambatuga wa ma arhimbe yattasilu kenga tokini bil wajibiti wajibinga min zalika gillaya min as-sunan gilli sunnanuma kunga wajibun kompayne min muakkadiha gilli sunna qote sunnan po qote wa nawafilha aru anna filamanu wara ghaibiha aru aqadu tahinu wa shay'in aru nan ka hoya min al-adabi gilli jukusiruma kama kitabil lagaringa minha gilli dinan pinuma wa jumalin aru nan ka jumla nuya min usul al-fiqh gilli fiqh allasilunga wa fununihi aru addigan kitikillu afandinu kengana addiga killunga ala madhhab al-imam al-imam diga killen kama maliki kengal malikiya ibn anas rimengani rahimahullahu yalli alla gana hinna ta'ala an kallanga wa tariqatihi aru akille ma'a ma nan ka hotanai nan ka honga sahala sabila ma kengara hon killen hundi ashkala kenga nyagami min zalika gili dina ke madhhab ke hinunga kene himinu ga wari masalan bin ga wari in nyagami tani madhabin qarnganu ngara wala donc ngo ken ko ni min tafsir ar-rasikhina gilli to ana sabatun to wala ndenga wa bayan lil mutafaqihin arsir famun to kumbangande madhabindi lima anna nyaga naka kitabe dabari hon sawura ragibta anga qani fihi kendi min ta'limi zalika gilli kentu ninenga lil wulidani lemununda kama tu'allimuhum qom anga witu ni mobe huruf al-qur'an qur'ana harafunga donc anni lemna qaranga ndalay an yi qarawni al-qur'an mobe amunda ni qarawni kana dina binunga ke mobe li yasbiqa ma ku sawra hunna same ila qulubihim katalimul kusondomega min fahmi dinillahi gilli alla dinan famuyanga wa shar'ihi aru ashariyanu turja barakatuhu igo kebe khairin giki lahum lemunuda wa tuhmadu aqibatuhu iwo ahi lagarunti kana lahum ida kini fa ajabtuka maharazin anjabi ila zalika katakenga anti ngo kitab ke dabar lima undunge man sawra hon sawra rajawtuhu ngara kengiki li nafsi nyime dangani wala ka aru ange maharazida min sawabi man gili yemmen barajinga allama dinallahi kengar alla dinan serun qarawni alla dinanga baraji be woke ngare ken sawran dunge wo kitab ke dabarni aw da'a wal magara serun kri ilayhi kata alla dinan qaramundenga na ya amrunatu an mena serun qarawni wa alam anginatu anna khayral qulubi nandi sondo munso sire aw aha kenyini sondo munso ho tangandananga lil khairinda wa arjal qulubi sondo munso ho gikinde lil khairi kata khairinga awa lil khairi khairinda serebe wa gikinna di sondo mebero khairna qaba dina ta khairin sui sondo men sui ma kenyini sondo mebe lam yasbiqi sharru ho bure masame ilayhi kataya anta ho burutu hina donc kenni lemine gila tune na rodi qarangini Allah ko kitenero kilebe donc ana kem polotu kata ko burentu ken sondo mebe gana kem mori serew kenya do khairinge kinde dina ta sondo mesu wa aula ma husu hawlante aru husu sire waniya nasihuna igaran nugoron kullun shugula bihi tikenga waragibar ragibuna aru qananunga qani fi ajrihi ken barajindi isalu li khairi kenni khairin keni nenga ila qulubi auladil mu'minina kata mu'mina lemun sondomunga liyarsakha kusawra anasabati fiha ari wa tanbihuhum aru haqarin mundinde ala ma'alimi diyanati dinan ntawmanje qorun kamma wa hududi shari'ati aru shari'an gingu
li yuradu ku sawra ina qaje alaiha akama ina qaje anyanga katigo balawun wama aruhu alaihim kingo wajibi ne kama an ta'taqidahu qulubuhum isunnu minna kentahu min ad-din gili dinanga gili liman ka umpinunga wa ta'amala jawarihum isu honunga golini bihi tikenga kini na kuntu hane na golenya hane fa innahu adhinjanu uruya irahilla anna ta'lima as-sighar nanti lemunu qaramuninde li kitabillahi alla kitabenga كان القرآن يطفئ غضب الله أو ألا بوتين كله أو إيان كان قتين ساغني وأن تعليم الشيء أرون أنت هم قرونين دي في الصغر لمنا وندي لمن قرون هم أنا تقول لمنا وندي كين سبتي تي كان نقش تاقوي قيري أيوة في الحجر جريندي كين سبتي المقابلة أنا هم قرن لمنا وندي أخنو سبتي نكمل مقابلة وقد مثلت لك ما انهم مثالي لك انغني من ذلك جلكنا ينتفعون يقولون هنا ان شاء الله الله غنا قنو بحفظه تكن تنغنغا ina tanga wala hakita ne wayashrufuna wurugini bi'ilmihi ta'atuyanga wayas'aduna wawla ligin taqunu bi'tiqadi tikin tahunga sondomeni wala amari aru golle bihi tay كني أرنا فمسلم نراي ولني قلنا ولره اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته